Nin waati y'a sɔrɔ fana tuma min na fura ninnu dira ma k'a fɔ k'a ka to ka yala yala, Modibo tora yala yala la fo ka jama. A ni sɔrɔdasi denmisɛn dɔ bɛnna k'o kun tɛ tɛmɛ san 17 bɔɲɔgɔnko kan. O t'a dɔn kosɛbɛ, nka a b'a dɔn k'a fɔ kasɔrɔden kɔni don. Pɛrɛnn'a kunna na yan, a nana. A ma fɔ k'i kana se nin yɔrɔ ninnu na wa? Tɛmɛ i ka bila n ɲɛ. A ko Sunkalo ko ale jɔlen jiri kɔfɛ, ale ye Modibo ye teliman na o ɲɛ cogo min na, o don fana ale kamana ganna tuguni. Yanni ale ka pɛrɛ sɔrɔdasikɛ in kunna k'a fɔ fara nin na ne jamanakuntigi kɔrɔ ye, a hinɛ bonyana, ale ye wuru k'i sigi jiri kɔrɔ yen nɔ. Ale m'i kale ɲɛji la o don. N'i kun ye Modibo bana ne telimatɔ ye nin ɲɛ, nin denmisɛnnin fitinin bɛ ka pɛrɛ a kunna fo ka taa se so kɔnɔ ko tile bɛn ka nin ye kɛnɛ ma. Aa sigi. Wuli ka o lajɛ. Fanga tɛ jangele. Fanga tɛ jangele. Mali kɛra anw ta ye. Mali ka kɛ an ta ye, o bɔra cɛ nin de la, cɛ min la ka fara ɲɔgɔn kan kolokolo, ka min ye kalanbaaw fara ɲɔgɔn kan, Foyer des intellectuels du Soudan, min ye kalanbaaw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka hakilila kɛ kelen ye, an ka jamana in yɛrɛma hɔrɔnya an k'a ɲini, ka farafinna taama k'a fɔ masakɛw an ka fara ɲɔgɔn kan, farafinna ka kɛ kulu ye. O yan a cɛba dɔ de bolo, o de fili bolo tan koyi. Fanga tɛ jangele. Fanga jɔjɔntigi tɛ jangele. Fanga kɛra anw ta ye. Jɔnyɔ. Bɛ Mali fɛ, Ala y'a dɔ lakaro bɛ Mali fɛ. O bɛ Mali fɛ, Abijangaw bɛ Mali fɛ. O tile 2 kɔnɔna na, tuma min na a fari bɛ ne ka lafiya dɔɔni dɔɔni, a balimamuso dɔ nana bɔ a ye. A ko balimamuso in ma, i famana ka na wulafɛ dɛgɛ, wulafɛ mɔnini, i famana k'o di yan dɛ. A yɛlɛla, i ka mɔni duman ninnu f'i b'i ɲamaku k'a la. A y'o fɔ ka yɛlɛ ko Modibo kabini a minɛna a kuma ni ɲɔgɔnna yɛlɛ kɛ tuma min na, o ko n bɛ taa n bɛ na n'a ye sisan sisan sisan. Mali fɛ. Olu bɛ Mali fɛ. Kulu duman ɲɛba ye Mali ye. Kanu duman ɲɛba ye Mali ye. Fini dilanla Mali don. Fini ɲuman ɲɛba ye Mali ye. Fanga tɛ jangele. Fanga jɔɲɔndi tɛ jangele. Maliba kɛra anw ta ye. Modibo ka o laadala mɔnni, o y'a daminɛ wula de fɛ sisan. O wula wula, balimamuso in bɛ na ni mɔni ye. Ale bɛ mɔni di sɔrɔdasikɛ ma, o bɛ taa di Modibo ma. Modibo bɛ mɔni min, n'ale sera, a bɛ baro minnu k'ale ye, o kun fɔlɔ bɛ kɛ mɔniko ye. A b'a fɔ ko surɔ mɔni jara dɛ, walima surɔ mɔni ɲamaku kun fariyara la. A b'o fɔ, a bɛ yɛlɛ. Ale tun bɛ min ta cɛba in ɲɛda kan o yɔrɔ la, k'a fɔ a nisɔndiyara kojugu, jango maa min nana ni mɔni. Olu ye fanga ta, ee bidɔntigiw ye fanga ta. Olu ye fanga ta, ngolotidenw ye fanga ta. Modibo furumuso Mariam, Aja Mariam, a ye fɛn min fɔ, a y'a jira k'a fɔ ko talen ɲɛ n bɛn'o bɛɛ lajɛlen walawala ye. 26 mars min kɛra tan, a ko 26 mars a ɲɔgɔnna 3 de kɛra ale olu ka ɲɛnamaya kɔnɔ. O tuma na ko Ala ka yɛlɛma yɛlɛmaw a siga ka nin minɛ, yɛlɛma yɛlɛma ninnu ani Ala ko ko a siga ka nin minɛ fiyewu. Ala ye fɛn min kɛ maa ye, kojuman fara kojugu ara minɛ ɲɛ, ara minɛ ɲɛ. Ala ye ko min kɛ maa ye. 26 mars fɔlɔ, tuma min na ale ma den sɔrɔ, Modibo ye ale u farala ɲɔgɔn, ale ka hakili ɲumanya de bɔra n'a ye k'a fɔ Hawa Jolo ka furu. O Hawa Jolo furulen, o ye den fɔlɔ min sɔrɔli ye, o bangena 1 26 mars. Ara minɛ ɲɛ. O Hawa Jalo min fana n'o bangena, n'o ye den sɔrɔ denmuso d'u ma 26 mars, o fana furu ko furula don min na, o kɛra 26 mars su, 25 mars su ka dugu jɛ 26 mars la. Olu kɛra 26 mars filanan ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ale fana kasoladennama ani Modibo kasodenlama, olu ye ɲɔgɔn ye min fana ni Modibo ka laɲini kɔnɔ k'a fɔ a ye muso na ɲɛ ka d'a kan, ni a ɲɔgɔnyew ma tɛmɛ miniti 15 kan, ale jɔn bɛ a jɔn bɛ u kolen don ni sɛfini tabaw ye ni k'u kɔ donna. O fana kɛra 26 mars dɔ, a kɛra Kampala la. 26 mars sabanan, o ma dogo maa si la, o kɛra min ye u ka fanga dafiri, o kɛra o fana ka fanga dafiri don ye. O 26 mars naani de yer'u ka fanga kɔnɔ, u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Tiɲɛ na, jiriba bɛnnen ɲɔ sɔrɔ man di. Nin waati y'a sɔrɔ jiriba in ma bɛn kosɛbɛ, nka nɔngɔnmalen tun don, sabu ka d'a kan nin y'a sɔrɔ maa jugu, danɛ jugu, hakili jugutigiw minnu kun tɛ se ka lafiya abada k'a sɔrɔ Modibo bɛ ɲɔ na. Hali n'a y'a sɔrɔ tuma caman Modibo de tun bɛ taa u ka hakilila caman d'u ma, minnu tun bɛ taa bɔ a ye Kisima kɛrɛnkɛrɛnnenya na, n bɛ caman f'u ɲɛna an ka jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ bɛ cogo di, n ye nin baara in bila nin cogo in na, a ye nin ta nin da in na. A tun b'o bɛɛ fɔ kɔnɔjɛlenya la. U b'a fɔ ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛnen fɛ. O kun tɛ Modibo ye dɛ, o kun t'a ye. Modibo bɛna sa don min na, o tile kɛra Modibo bolo a kɔlɔsibaw fɛ i n'a fɔ ko wɛrɛ. O waati y'a sɔrɔ a furumuso o bɔlen kɔ a kɔrɔ, o ma waati jan bɔ. Nin don, Modibo wulila sɔgɔma joona fɛ. Modibo taara i sigi jardin na. A nana i sigi, a mɛnna fɔ dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ a ka kalifalen tun don fara min ma. O ye dɔgɔtɔrɔ misɛnnin dɔ bila o kana ka na ɲɛ d'a kan. A y'a fɔ o ye ko k'a fɔ ko faran kana k'a ye, a mago bɛ faran yɛrɛ la. Fɔlɔ ni maa min nana, o kɛra Kɔkɛ Danbele ye. Kɔkɛ Danbele, o sera a ma tuma min na, a y'a fɔ o ɲɛna: "Kɔkɛ, ne man kɛnɛ kosɛbɛ, ne man kɛnɛ, ne b'a dɔn, nka o tɛ dɛ. Kɔkɛ mago bɛ kaye de la." A ye kaye ni bigi dɔ se ma. A bilal'u ɲɛ o yɔrɔnin bɛɛ, olu tugura kɔ. A taara ka t'i bolo fa bigi kɔrɔ bannen pewu k'o juru la: "I m'a ye, ni n ka bigi bɛɛ banna." Kaye k'a dayɛlɛ, nɛgɛ kɛsu 2 ɲɔgɔnna falen bɛ kaye la, a bɛɛ sɛbɛnni b'a bɛɛ lajɛlen la. Modibo tun bɛ mun de sɛbɛn la ninnu kɔnɔ? A ɲɛ ma dɔn dɛ, wa ɲɛ tɛna dɔn tuguni, sabu kaye ninnu tununa i ko to benni nugu la. Olu ma baara bangala ɲɛ ka dɔw bɛ jɛgɛ caman di ye, olu ma fɛn Mali ta la, a bi dɔw kɛ kɛlɛ masadenw ye. Ala tɛ dɔn dɛ, ka dɔw kɛ fantani ye, ka dɔw kɛ banabaatɔni ye, ka dɔw kɛ jiyadiyɛni ye maanu. Ala tɛ dɔn. Ala tɛ dɔn tiɲɛ na, nin ye siga si tɛ nin na. Nin don, Kɔkɛ Danbele y'a layidu ta ye ko ni n taara n'a kaye o bila ka na d'i ma, o ni fara o y'u kɔ don, u taara. Modibo, a kɛra o don i n'a fɔ maa min ɲɛnajɛ bɛ dɔɔni. Sɔrɔsi caman bɛ yen, Kisim, Karim, Kisima, Cokɔrɔ ninnu caman nana a don kan kɔnɔ ka bɔ, hali n'a y'a sɔrɔ u ma se Modibo yɛrɛ ma. Kisima ka laadako la, o y'a sɔrɔ tile 3 de, o tɛ se. Modibo taamana. Ka taa se kapitɛni Sogolo ka yɔrɔ la. Sogolo ka sɔrɔ ka denmisɛnnin min don n'a ye pɛrɛn kɛ Modibo kunna, k'o wele ka na jɔ, k'o dɔgɔya k'a bila punition na, fo Modibo yɛrɛ ko a ma ko kun ti nin na. Kuma i b'a bali a ka baara la wa? Ne k'i kɔ don ka taa. Kumakan ye o tun y'a sa don ye. O don ne kun y'an ka Mali ɲɛmaa ye jaja, a kun bɛna sa o don de. A seginna ka na sigi a ka da la. A don tile kɛra i n'a fɔ tile tɔw bɛɛ, nka a kɛra i n'a fɔ a sumalen don, sabu lansara ni selifana, selifana lansara ni fitiri, fitirini bɛ taa surunya kumani min na, a ka laadala mɔni nana, mɔni nana sigi sɔrɔsikɛ fɛ. Nin yɔrɔnin kɛra dibi caman ye, nin yɔrɔnin kɛra kuma caman ye, nin yɔrɔnin na mɛn ka fɔ, nin yɔrɔnin na mɛn ka ɲɛɲini, nka nin yɔrɔnin ɲɛ ti sɔrɔ fiyewu. Modibo waati nana se tuma min na, a yɛrɛ sago kuma selen, a nana ka na a ka mɔni ta ka lama k'a sago ye, ka na galama duuru a kɔrɔ k'i kɛ mɔni kan ka mɔni min. Modibo sigilen filɛ a ka dilan da la. A don a ka a kolen kɔfɛ, a kun y'a ka dulokiba kelen kura kura ye, a y'o kelen de bɔ a fɛn a kurulen bɔ k'o don a la. Dadala dulokiba minnu kun ka d'a ye n'a kun bɛ tɛmɛ, minnu kun bɛ tila dalibaw la, a ka farafinna danbew, o finiw de kun ka d'a ye kuma dɔ. A sigilen filɛ dilan da la, a ka mɔni sigilen b'a sen ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ k'a soli k'a min, a b'i bolo turu galama kɔrɔ, minnu bɛ bɛn a tɛgɛ kɔnɔ, numan bolo kɔnɔ, a b'o nɔ. Tɛgɛ jɛlen don, sabu ka d'a kan a bɔra seliji la sisan, a bɔra koliji fana na. Modibo galama ɲɛ damadɔ, a ye mɔni ta ka galama seri k'a dabiri mɔni tasa da la, ka bɔ ka n'i sigi da la nɔ la. Tile bɛ suli la, tile bɛ suli la, su bɛ ka tile gɛn, e bɛ ka i dogo n'a ka nɔrɔ ye. Dibi ye suruku kɔrɔ, duga kɔrɔ ani nanbaratɔ kɔrɔ. Sujurutigi ni o waati bɛɛ lajɛlen, o y'u ka waatiw kuma ye. Sɛnsɛn kɛra janfa muru bɛ dajɔ o waati de. Dibini kɔnɔna na, Modibo ka munumunu kɔnɔna na, a nana ka na mɔni ta ko filanan min kɛ k'o min. Aa, Mɔni tako filanan in n'a y'o min, o ma tɛmɛ galamaya filanan kan. Modibo ye galama fili o yɔrɔ janya na, kɔnɔdimi y'i cun a kan o yɔrɔ la, o gɛlɛyara dɛ. A wurula fo ka bin a ka dilan da la, a kɔnɔbara b'a bolo, a bɛ kulo, a b'a sen kɛ ka dugukolo gosi, a b'a sɔnni kɛ ka dugukolo wasi, bolo kelen porun bɛ barakɔrɔla kan. Magɛnba tɛ yen, filɛba tɛ yen. Kɔlɔsiba jefini taba sɔrɔdasi dɔ, o tora munumunu na, o nana ka na dalen sɔrɔ yen. O ka sɔrɔ ka boli biribiri ka taa fɔ kapitɛni Sunkalo ye: e kana Modibo lajɛ bani, Modibo dan bɛ dacogo dɔ la, nin t'a la dacogo kɔrɔ ye. Ale bolila ka na de biribiri biribiri ka na Modibo lajɛ k'a sɔrɔ aa ala, a daku kɔrɔla bɛɛ kangalen kun don, mɔni tasa sigin b'a kɛrɛfɛ, galama bɛ fɔ yɔrɔ jan, datugula bɛ fɔ yɔrɔ jan. Modibo dalen don, mɔni laban minnu min na, o bɔnna fo ka tama da o la. Sɛba n'a a dalen don duguma. Sigi. Ale ko sɔrɔsikɛ ma: an dɛmɛ, an k'a ta. O y'i fari sen kɔrɔ, ale y'i bolo don kamankɔrɔla la, u y'a da. A bɛ k'i ɲɛ kɛ k'ale lajɛ, komi a bɛ baro caman k'ale. O waati de a kɛra a b'a fɛ ka kuma laban dɔ k'ale ye. A k'a b'a da wa, a y'a tugu a nɔ la, a b'ale filɛ, ale ɲɛ jɛra ji la. Ale ko: Modibo, mun de kɛra? A k'a b'a da wa tuguni, a kuma tɛ sɔn ka bɔ. A y'a da cɛ a nɔ la. Ale y'a dalen to yɔrɔ de la ka boli biribiribiri ka taa faran ka to o nɔfɛ ka taa sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la. Fara kɛra cogo di? A e ye fura dɔ kɛ Modibo la bi wa? A ko hɔ, ne ye fura dɔ sɛbɛn a kunna. Modibo binnen don, a bɛ ka daji kan ka bɔ, o kɛra cogo di? Na sisan an ka n'a lajɛ. A ko a y'i jɔ, Modibo ti ka ko tɛ se ka kɛ ten, an b'a fɔ jamanakuntigi. Ale k'o t'a la, na bila ɲɛ n ka na. A y'a sɔrɔ ale dimi bɛ dimi min na, a tamana ka don. Sunkalo de don, n ka kuma don. A teliyara ka don ale kun, ale nana se n'a ye a yɛrɛ dalen. A ye Modibo lajɛ, a ma bolo maga la, a y'a jɔ k'a filɛ, ka mɛn k'a filɛ, ka segin. Ale ko a bɛ kɛ cogo di? A ko an bɛ taa da dɔgɔtɔrɔso la. Ko an ka taa n'a ye kɛ. K'a ko ayi, Modibo tɛ se ka ta ka bɔ ten, n bɛ taa ka taa dayɔrɔ ɲini, an bɛ labɛn kɛ. Ɔ k'e k'i ɲɛsin o ma, ne bɛ taa fɔ Musa Tarawele ye. Ale tor'o kɔrɔ, daji kan ka benna ka bɔ tuguni fo ka da bɛɛ lajɛlen jɛ, i b'a fɔ ko fɔɔnɔ de don, nka a bɛɛ daji kan kan, a bɛ ɲɔ ni fanga ye. A barakɔrɔla b'a bolo, a bɛ k'o bisi bisi cogo bɛɛ lajɛlen la, a bɛ sen kɛ ka dilan siɲɛ, a b'i lasama. Cɛ min ko a ye ɲɛmaa ka n bila, se tɛ n ye, o de filɛ bolo tan. Cɛ min minɛna ka bin Kulukɔrɔ ni Bamakɔ cɛ ni k'a n'a ka denbaya fara, o cɛ in de filɛ bolo tan, ni a n'a ka muso, a muso n'a denw, a n'a ba, u ye ɲɔgɔn ye kaso de la, u farala kaso la. Mɔgɔw bɛ yen k'u kɔlɔsi u ka taa ka segin, hali maa min taara b'u ye, u bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi. O cɛ in de filɛ bolo tan, hali n'a y'a sɔrɔ indépendance ɲinitɔ la, a ni tun bɛ se ka to yen. O cɛ in de filɛ bolo tan, u bɛn'o de fa muru tasumalen na. A tɛna, a tɛna fara tɛna. Ale y'i labɛn ka boli ka taa nɔfɛ. Siɲɛ fila a bɛ yɛlɛ, siɲɛ fila ale bɛ jigin. Ale bɛna siɲɛ filanan in na kuma min na, ale nana sɔrɔ Modibo a bɛ bolo de yangala kunna. Kini bolo a b'o yanga i n'a fɔ o ye dugare ye, a b'o yanga i n'a fɔ a bɛ ka filɛli ko la, a bɛ bolonkɔniw bɔ ɲɔgɔn na. Bolo jɔlen, fanga bɛ ban, a bɛ bɔ ka bin. Modibo tora o yɛrɛ yɛrɛ de la, Modibo tora o kɔnɔbara bisi de la, Modibo tora o yɛrɛ lasama de la, Modibo tora wɔsiji bɛ ka jigi de la, Modibo tora ɲiɲimi de la, Modibo tora daji kanga bɔ de la. Modibo kun tile kura, i ka cɛba a ye diɲɛ to. Nin kɛra le 17 mai, le 16 mai 1977. Nin kɛra le 16 mai 1977.